utukalo kile duri samba flani muga anikile au mno ba fle sangana ka wakati anga bololo kanala Maliko na ya kata se Maliko kanama ambi au bela jelinfu ako wakati o chugala au tunsigile meka ka kuna foni mi makono Malikunafoni.net ale jabaraninka niyo watisili ayo bismillah. Fondamnela bi anga chamache fanga jamana nyamani oyu kolonela Asimi Goite ale koni anga jamana ninga abla kile saba dusuma kasila mini adamnena bi alamsa utukalo kile duru samba flani muga anikele abuna ke anga jamana fantan nani bela jelenfe ni kile saba dusuma kasini yere kunye femiye odiye kata siblake kata ambalma mununi ulu tora sarabaka kasara ola utukalo kile saba temenena kera zambugu alebe sigu o marala ko hakili jigin ka fo ko ni sarabakan kasara akera sabuye ninga ma bina nikele ka ode bone anina anga ministry so mbe no ni alenya chinembe sarabakan konyo mafukata se anga lakana ministry ma ulu ko ni farla nyonga ninga tasiblake kata bambaka to so mogola ani mamun mbe no sani ulu jogina nube labtani sola kanogo ya dake uluye M5 RFP ma ulutunye damakati sebe ninka odo CNT ale jugala ko ka CNT ka ci ka sobe ke ko CNT ale sigira to gomina ka atumanga teka sigi o jugala orela anga sariya sumba ale koni bena o jabi labon ninka o bobi alamsa dunyaina ni wati na anga faba konna la sanji alebeka na kosobe mini abeka chenido ma unu ubulomina kuna sanji yere awala kantale sa abe sraba kana uninka ulube mineji o sababiala odela alanyina ma ofeni sanji koni ale damne na ka itoramna ika ibasigi o la fukata sanji otike wani sanji fana tigera ikana wili ono gonbela ninka ikunda itagayoroka ka sababu yake oba soro san ale klembeka jimi walangata abeka ta fambela jelenfe abse ka sabuye ninga ma bone anina o wakati la bon ma fentigu uluka haklito uyere la fukata se senama tiguma wala sa ni wakati na ambisika kisi sanji ale kasarama amita kai tefu kimelu farikulu nyanaje o bara kondamnela ufe no araba doyala no obena utukalo klinani masamba flani muga anikele akera uga dugu banuma yafa ofe uga dugu marabaka ulukoni ya yira kafo femi kimeli baraba yeresa okoni ni wakati na onyongirlendo anga la kol karamo fe munu nule bruno bla sebenge octobre kalo klita an duru samba flani ta ani worola tarata do jouer kalo kile mugani wolon vla samba flani muga anikele anga don lidala demsen do ni o Amadou Kebe ni beba ale wele ko derkeba ale ni a chaka nyogon ukon wulla ninka ukunda Tombouctou mara oka kasabe ke ku me fekata concert o boloda Tombouctou orela ukoni jesura mamaram fentigi la ko dombali do fe akera Didi ale ni rentenjef o franchela ni dugu flying bebe Tombouctou o marala anga ni dogndala demsen sa kontu kanka concert ninka ake alamusa jouer kalo kile muga ani konoto samba flani muga ani kile ni wakati na koni ukoni maseka la kudo mama fentigi nunkele ka umina wakati minasa uka bolma fe ani bolma fe bolla ukoni ye ulubla ninga taga uka demba ya no usomo yesa ulukoni ye bolebele dabla anga jamana marabo ma warasa ka seka deme doma ni makofolo nu ulu nyinina ode la saka ula donia ka fo ko nga jurustra ere teteme kumate bololo uma ameta ko kankibarula ameta Guinée Conakry ka ulu feno uga jamana marabaka ulu koni yaira utukalo kile nani ka foko dobena fara ukataji o songo kani wakati na okon make dugudon ulu fela ko kasobe ke koni wakati na gele ambe uka koni te do fara kunye tajika kada tuguni chadika uka jamana o konna e karogen dinati la mono e Boko Haram mawisa ulu kwani e bingani wale ninka otaka chadi unka keleke chew ka ulu segere uka dugu minasani obewele ko lag chada akera utukalo klendani shufeka duguje utukalo kle duru ola ukwani e uka keleke che ma mugambongo ninka obone anina ni wakati na sa uka keleke chew ulu kwani beka labe
Mali kunafoni jabaran la jabo ni kunafoni tumi an bolo korobi ni ngada aw kelengela bela jelen kuluka hakili la aw ye famiyali sɔrɔ an ga bi kunafoni na nala manga joya jona me ɲɔgɔn sɔrɔ no shini inshallah kunafoni kura ulu keneka yalo cesa an ga hakili to an yɛrɛ la an ga kila kan hakili to an kɛrɛfɛ mawla an tɛ se kan a fɔli la an b'a fɔ aw ɲɛna ni sanji ale nana wagati min na ka ma to yɔrɔ min na i basigi o yɔrɔ la fo ka taga sanji o kuma tɛmɛ ka sababuya kɛ ɲinan samiya kɔni ale ji a bɛna walankata kosɛbɛ wa ji a bɛ kɛ sababu ye ni ka cɛni do maa caman de kunna o kuma la aw ni ala k'an kisi ɲina sanji a kɔlɔlɔ ma